Somali muguci ka mɛnna bi tɛnɛ sɔgɔma u ka dunan jigiyɔrɔ dɔ dala o waati kelen y'a sɔrɔ u ka jamana finitigiw ni Al-Shabaab jɛrijɛkulumaw bɛ ɲɔgɔn na u ka jamana faaba kɔnɔ Mogadishu. Cameroun cakɛda min sigilen don maaw ni kisili kama bɛɛ wuli kajɔ la Yaoundé jamana faaba kɔnɔ ka mɔgɔ caman de ɲini minnu tununa sojanba dɔ binnen kɔfɛ mɔgɔ 14 ɲɔgɔn su yera mɔgɔ caman wɛrɛ olu joginna waleya in kɛra kunu kari. Uganda jamanatigi Yoweri Museveni ye dɔ fara u ka waati gɛrɛntɛ kan ni kunɲɔgɔn laban in na Mumbende ani Kasanda ka sabu kɛ Ebola bana walankatali ye mɔgɔ 55 de fatura senfɛ. Komor kiritigɛlaw ye u ka jamanatigi kɔrɔ Ahmed Abdallah Sambi Nyanki ka sabu kɛ k'a ye u ka jamana passeport feere jamana wɛrɛ jamanadenw ma. Ghana jamana binnen do sɔrɔ yiriwali gɛlɛyaw kɔnɔ farafina gunkana jamanaw cɛla kɛmɛdonya ko fɛn caman sɔngɔ yɛlɛnna 40 ɲɔgɔn min kɛra sababu ye k'u ka jamana wari bi Amérique dollar wari ɲɛkɔrɔ.